bi tarata ina Kamala Harris tara il Philippine de Palawan mer de Chine kan akatli sabatama sinfe Asie Chine jolime yoro munun tigiya kan hakaja dunya kirikele ye adana tige ka bo ubulu l'Amérique lakana kotigi ani Chine lakana kotigi ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya tarata donna tɔnsigi ba kɛrɛfɛ Cambodge Austin ye a dayira a la k'a fɔ ko Chine ka kan ka i yɛrɛ minɛ fitinɛ wulili taabolow la Taiwan kan. Identified as tɛnɛndon na Colorado Spring marakɛlaw ye lutika jama mɔgɔ 5 minnu fagara u ka boîte de nuit kɔnɔna na sibiridon na lakodɔnniya u ye tasibila kɛ cɛ 2 ye minnu ye a kɛbagaw minɛ. Ka kɛɲɛ ni Thanksgiving sali ɲɛnamayaliw ye ko l'Amérique fasoden miliyɔn 55 ɲɔgɔn na bɛna siraw ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na adamadenw bɛna caya ɲina ni 202 ye salon ta kan min ma se ka lawaleya ka da coronavirus bana kan. L'Amérique tɛrɛnsira baarakɛlaw ka syndicat bana bɛnkan bilali na sen kan septembre kalo la kɛlen bɛ ka baara bila cariba boloda san laban waati ninnu na min bɛ sɔn ka jamana bila gɛlɛyaba kɔnɔ.